La petite sœur, ça va? Maman, ça va? Ça va. Ko bɛ cogo di? Ouais. Cɛ kuma i bɛ leçon ta la dɛ. Awɔ kɛ. Eh non, Ekɔli leçon tɛ ka ta kɛ kɛ. coronavirus ko in fɛ. Ala kama cɛ i yɛrɛ i sɛgɛnnen don dɛ. A fɔ maa ma halisa aw ma da bana in na. E dalen don u ka nin manamana kuma in de la. Ni bana in bɛ ka kɔlɔlɔ tiɲɛni kɛ. Mun tiɲɛ nin? N bɛ mun f'i ye? Nin tɛ tiɲɛ ye. Ne bɔtɔ filɛ nin ye. N bɛna taa ci la ni Lajɛ nana i b'a fɔ a ye ko n bɛ taa dugu kɔnɔ ka na i y'a mɛn? Kɛla bɛ nin carré in kɔnɔ yan. Mama n'i y'a ye ne ye n sigi so koba bɛ dugu la koyi. E Ala. E dar'u ka nin kuma in na. N bɛ I mun dun ka f'i ye? sabali dɛ. N pereselen don. N bɛ taa ci la quoi ni Lajɛ nana i b'a fɔ a ye ko n bɛ taa ci la ka na i y'a mɛn? Taa dɔrɔn. Voilà. I ka taa. Ala ka se n'i ɲuman ye. E Batɔma Batɔma e Batɔma Batɔma wuli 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 don so kɔnɔ joona a teliya i bɛna taa fɛnkɛ ko fɛnkɛ de donna sa Batɔma ko fɛnkɛ u ka bana in kɔnɔbɛfu Wolosɛbɛn jɔda jumɛn b'o la? Batɔma ko kɔnɔbɛfu de nana ko cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba k'a b'olu dɔrɔn de faga a tɛ ka sɔn ka mɔgɔ si faga tuguni f'olu dɔrɔn. An jɔda jumɛn de b'o N la? bɛ taa mairie mɔgɔw fɛ yen u bɛ dɔ bɔ n si la. E ka dɔ b'i si la fɛnɛ wa? Awɔ k'a bɛ ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw dɔrɔn de faga. Ee O ma. la ni n taara ni n taara mairie mɔgɔw fɛ yen n'o dɔ bɔ n si la ne sen bɛ bɔ saya ko Ne la. ko jɔn de bɛ ka nin idée ninnu don aw kunna kɛnɛma dɛ? Mɔgɔw fɛ yen n'i taara mairie mɔgɔw fɛ yen olu bɛ dɔ bɔ n si la. E k'i hakili sigi E Ala Batɔma Ala kama taa sa. Jɔn de y'a f'i ɲɛna minɛ bana in bɛ se ka denmisɛnnin minɛ hali den fitinin min wolola bi kɛ ma bana in bɛ se k'o minɛ wolosɛbɛn jɔda foyi de tɛ bana in na ma. E Ala Batɔma e yɛrɛ de e bɛ fɛ ne ka sa de. E ma sabali sa. K'u y'a fɔ u y'a fɔ télé la ko si je suis 40 ans tu es mort. U y'a fɔ u y'a fɔ télé la Batɔma. A bɛ se ka mɔgɔkɔrɔba minɛ. A bɛ- Hali den min wolola bi bana in bɛ se k'o minɛ. Batɔma o tɛ tiɲɛ ye o tɛ tiɲɛ ye dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ de y'a fɔ télé la ko ko si je suis 40 ans dɔrɔn tu es mort. Batɔma n ka wolosɛbɛn ta ka na. E ma i hakili sigi sa. N ka wolosɛbɛn ta ka I na. hakili sigi wolosɛbɛn jɔda foyi tɛ nin fɛn in na. E Ala n bɛ taa mairie mɔgɔw fɛ u bɛ dɔ bɔ u bɛ dɔ bɔ n si la sa. Mɔgɔ min bɛ ka nin idée ninnu don aw kunna kɛnɛma u bɛ ka kojuguba k'aw la dɛ. E tɛ ne ka saya de fɛ ne bɛ sa. Ayi, Ba ma. kelen min b'i bolo kɛ o bɛ sa dɔ b'i kɔɲɔbila bɔ. Eh, ayi A ma ka ɲi. ne ka laɲini t'o Ayi, ye sa a ka ɲi, a ne ka bɛ ka ɲi. kuma de ɲɛf'e ɲɛna e ka essayer ka ne faamuya ba in ma ba A in. ka ɲi. Bana in filɛ nin ye a bɛ se ka denmisɛnnin minɛ a bɛ se ka mɔgɔkɔrɔba minɛ an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ye minnu mesure minnu fɔ dɔrɔn an k'olu ta ba la o la a ka O ca mun ye? Ala fɛ kɛ an bɛ kisi bana in tɔɔrɔ Ɔ ma. e yɛrɛ de ye Ala jɛ ko mesure mesure tɛ taa fɛnkɛ de la atelier de la finikalayɔrɔ la n ko mesure bɛ taa yen nɔ de. Ma na aw ma ko jateminɛ ma aw bɛ ɲɔgɔn faga dɛ jɔn y'a fɔ ko o mesure de ko don fɛn dɔw de fɔlen don k'an k'olu de kɛ olu bɛ se k'an kisi bana in ma. O ye fɛn jumɛn ye? Ko an k'an tigɛ ko safunɛ la kuma bɛɛ ani gel hydroalcoolique ko magamaga ɲɔgɔnba ninnu an k'olu dabila n'an bɛ tissu an ka to k'a k'an kaman kɔrɔ. Ɛɛ Batɔma i jɔ ba nin. Tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ka sira b'o la an ka sira jumɛn de b'o la. O la sa ne yɛrɛ bɛna tila ka taa dugu kɔnɔ sisan nɔ n bɛ taa gant san ka na n'i ye gant don i tigɛ la o t'o bannen yan ma. O bɛ don ne tɛgɛ la. Wuli an ka don so kɔnɔ u bɛ ka hakiliw kɔni wuli de sa ma ninnu tɛ tiɲɛ ye bana in bɛ se ka bɛɛ minɛ an bɛ Ala de deli Ala ka jisuma kɛ bana in fura ye. Walayi ne t'a dɔn mɔgɔ min bɛ ka nin idée ninnu don maa ninnu kunna kɛnɛma an ka taa so kɔnɔ. Batɔma ne kɔ. Nin wagati in na ne yɛrɛ tɛ e ka bɔli fɛ yɛrɛ ma e bɔra ne ɲinɛ ma sinon ne tɛ sɔn i ka bɔ o. I bɛ na n'u ka fɛnkɛ ye N bɛ na n'a ye. Di min bɛ kɛ tɛgɛ la. N'o kɛra ne tɛ kuma o.